min ye an ka jamana kɔnɔna na nin tile fila in na anw kunnafonidilaw tɔgɔ bɛ maaw da ka yaala fala ye waleya minnu kɛra nin waati laban in na a y'a to maa caman ka fɛn caman faamu wa a y'a to fana min ye kunnafonidilaw yɛrɛ ye an ka se ka hakili jagabɔ fala ye n'i ye diɲɛ jamanaw ta u b'a fɔ ko fanga ye nduloma 4 ye ko fɔlɔ ye jamanakuntigi ye wasabulon sariyatigiw ale ni anw kunnafonidilaw fala ye nɛgɛninkan ma tɛmɛ a kan nɛgɛninkan da de don fala ni sariya bɛɛ bɛ se ka kunnafonidila minɛ nka kunnafonidila tɛ se ka maa si minɛ kunu ala ye kɛ Banjugu ye mun fɔ ko ale ɲɛna ko anu bɛ balontan min kɛ anu bɛ taa an bɛ to ka kungo minnu na anu bɛ adamadenya min kɛ ɲɔgɔn fɛ ko ale bolo ko kun kan k'a to an bɛ ɲɔgɔn dɔn min kɛ ko kun kan k'a to ko u kan ka hakɛ dɔ to an ye ko nka ko o ma kɛ ale jigi ma fa fala ye sariya ni foyi tɛ kelen ye sariya ani foyi tɛ kelen ye n'i ye anw ka kunnafonidilaw ka ko ta k'a jateminɛ fala ye kuma tɛ nin waati laban in na fɛn fila de bɛ ɲɔgɔn na minnu man kan hali ɲɔgɔn sɔrɔ ala la u b'a fɔ anw minnu ma ko videomaniw ani minnu ko k'olu ye kunnafonidi kalan kɛ k'olu bɛ balo a la mali yɛrɛ ko cogo di kunnafonidiko la fala ye sariya min bɛ kunnafonidilaw kunna a sigira san 2000 san a ko maa ye kunnafonidila ye mali jamana kɔnɔ sanayɛlɛ kalanso i tilalen kɔ min ye baki la i ye san 4 kalan kɛ a kɛra kalan sugu sugu ye i ka baara ka bɛn kunnafonidi gafe dɔ kɔnɔna na kibaruya ɲinini sɛnsɛnni ani k'a bila sira fɛ n'i y'o kɛ mali b'i lakodɔn kunnafonidila ye o ye mali sariya sɛbɛn ye sabula a ye tali kɛ tubabula sariya sɛbɛnw na fala ye wa diɲɛ fana fan bɛɛ fɛ o foyi tɛ malo maa si tɛ yen ko min taara kalan kɛ kunnafonidi kalanso la ko olu de ye wane kunnafonidi la diɲɛ kɔnɔ a misaliw caman bɛ an yɛrɛ fɛ yan nka bi an tɛ nin nɔfɛ dɛ fɛn ni fitinin dɔ de bɛ yen anw ka maa caman ma se ka o faamu fala ye anw ko dɔw ma ko olu ye videomani ye an ko dɔw ma k'olu ye journaliste professionnel ye nka an bɛɛ lajɛlen ye videomani ye fala ye a fɔ mun na an bɛɛ ye videomani ye ka da kun jumɛn kan e ɲɛ bɛ jɔnni na ko bɛ gafe bɔ ko ni bɔlɔlɔ sira dɔ t'o bolo e ɲɛ bɛ jɔnni na ko télévision ba b'o bolo ko ni bɔlɔlɔ sira dɔ t'o bolo e ɲɛ bɛ jɔnni na bi ko bɛ bɔ k'a yɛrɛ sɔrɔ k'a yɛrɛ yira k'a sɔrɔ n'a ma kɛ bɔlɔlɔ sira ka fala ye a gafe tɛ yen a télé tɛ yen a radio tɛ yen na an bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ bɔlɔlɔ kan sisan a fɔra de ko sisan ko sariya dɔ de bɛ yen k'o sigilen don bɔlɔlɔ kan i kɛra maa sugu sugu ye kunnafonidiko kuma yɛrɛ tɛ yen n'i y'a ye an ka mɔgɔw ka ko degun ye u sɔrɔ fala ye kuma minnu tun bɛ fɔ fɔlɔ a tun bɛ fɔ bamanankan na yan hali tubabukan yɛrɛ la ko ni i kumana k'o bɛ tunu ko nka ko n'i ye sɛbɛnni kɛ k'o bɛ to yen o tɛ bi ye dɛ variko tile in na n'i ye fɛn o fɛn fɔ fo n'a m'u diya don u b'a labɔ o la an ka kunnafonidilaw kun kan ka min faamuya fɛn damadɔw bɛ yen an ka sɔn o ma fala ye mali kunnafonidi fɔlɔlama kunnafonidilaw tun bɛ bonya mun na fɔlɔ ko kɛra cogo o cogo i b'a sɔrɔ bɛn bɛ kunnafonidilaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ bi bɛn tɛ yen filanan kɛra mun ye bɛɛ ko n yɛrɛ mɔgɔ si mago tɛ mɔgɔ la minnu bɛ bila jɛkuluw kunna fala ye olu b'a dɔn k'u bɛ min na ye jɛkulu tɔndenw b'a dɔn min bɛ ka kɛ maa si tɛ kuma n'o tɛ k'a fɔ ko ka kunnafonidila minɛ ka bila kaso la a ma daminɛ nin na o amadu tumani ture tilela kunnafonidila 5 minɛna ka bila sɔgɔmada 1 kaso la wa a si tɛ fitinin ye a bɛɛ ye belebele mɛ bi mɔgɔw nana mun ye u y'a dɔn k'a fɔ ko anw ka jɛkulu u sinsinnen tɛ an bolo to ɲɔgɔn bolo fa bɛ ye wo ye wa n'anw banna fɛn ma maa wɛrɛw b'a kɛ f'an fana ka o de faamu k'a fɔ ko anw minnu ko an ka baara ye kunnafonidi ye hakɛ dɔw bɛ yen taabolo dɔw bɛ yen an ka sɔn olu ma an ka kow kɛ tiɲɛ kan an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ o bɛ mɔgɔ kisi parce que kunun n'i ye Banjugu ka kuma lamɛn halisa a b'a yira k'a fɔ ko bɛnba tɛ yen mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a b'a yira k'a fɔ ko wo bɛ hali bi parce que ale bɛ ka fɛn caman fɔ fɔlɔ o ma se fɔli yɛrɛ la yɛrɛ a ma se k'o fɔ yɛrɛ mɔgɔw tun b'o dɔn yɛrɛ ma nka mun nana ye fusamantiya donna ko in na yɛlɛma donna a la nka min ka ɲi bi an k'a dɔn k'a fɔ hali ale Banjugu bɔra ka kuma min fɔ fala a bɛ bɔlɔlɔ de sanfɛ
donc bɔlɔlɔ sariya ye mun ye procureur min sigilen don kiiriko kunna n'a ka d'a ye n'i ye kuma fɔ ale bɛ se k'i wele k'i lamɛn i n'a fɔ Sayana Takinu ni Abdramane ta kɛra cogo min walima n'i sera mɔgɔ ma fala ye komi min ɲɔgɔnko kɛra anw na a tigi b'a fɔ ko ma jɛn n'a ye a bɛ taa n'i ye bɔgɔ jeninen kan a bɛ taa kiiri kɛ i bɛ na n'i ka daluya ye cybercriminalité tɛ ɲininkali wɛrɛ k'i la koyi e ye min fɔ nin ye a daluya bɛ min cybercriminalité o daluya de nɔfɛ n'i ye daluya bɔ k'a b'i fala i tɛ kiiri nka n'i mana ni daluya ye i ye min fɔ sa o kɔni bɛ procureur a danganiya n'a ka fɛn de la nka f'an ka fɛn dɔ faamu bi mɔgɔ si tɛ yen bi min tɛ vidéoman ye kunnafonidila bɛɛ ye vidéoman n'u b'a fɔ cogo min na ko vidéoman don dɛ parce que mun na i ye journal ta o i b'a bila bɔlɔlɔ de sanfɛ i ye télé créé o i b'a bila bɔlɔlɔ de sanfɛ bɛɛ lajɛlen bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ni bɛɛ lajɛlen b'o sanfɛ a b'a fɔ cogo di ko dɔ ye professionnel ye dɔ ye vidéoman ye an bɛɛ de ye vidéoman ye an k'an janto an yɛrɛ la an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an k'a dɔn k'a fɔ n'an bɛnna foyi tɛ se k'an sɔrɔ nka n'an ma bɛn jugu bɛ yɛlɛ an na dɛ hali kuma mun bɛ ka fɔ tile fila in na jamana wɛrɛ mɔgɔw nana ka na fara an kan an ka se ka baara min kɛ fala ye a ko labɛn cogo lajɛ kɛ ka kɔn bi ɲɛ kunnafonidila joli ye degun sɔrɔ ani maison présidentielle yɛrɛ wulila k'i jɔ u kungo la o mɔgɔ joli bɛ yen n'olu fana sigilen don ka nin fana ko in lajɛ donc ni fusamantiya donna baara la ni mɔgɔw bɔra ɲɔgɔn na a ka gɛlɛn ka kɛ ɲɔgɔn fɛ nka maa minnu kan ka se k'o tile o de ye maison de la presse ye o de la an b'a ɲini u fɛ u k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la kununko n'i ye Banjugu ka kuma lamɛn fala ye a bɛ komi maa min y'i jigida fɛn dɔ kan k'a kɛ ko bɛ k'a bolo sababu ɲuman ye a jigi ma fa jigi tɛ se ka fa sabula mun na sariya baarakɛlaw ka sariya baara kɛ cogo na anw ka ko faamuya cogo tɛ kelen ye fala ye i hakili t'a la a k'i ye maaw wele don min na ko ka taa ɲɔgɔn ɲɛ kɛ o ni cybercriminalité o don de ko u ye Yusufu minɛ a don procureur yɛrɛ bɛ u y'a ɲininka a y'a ɲɛf'u ɲɛna min bɛ sen na mais anw bolo anw n'u ka surun ɲɔgɔn na an n'u bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn kalama ko caman bɛ tɛmɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛ labɔli kɛ ni ko dɔ kɛra don min na k'an ka sɔn ma nka sariya yɛrɛ de tɛ sɔn o de ma minɛ fala ye sariya de tɛ sɔn o de ma an bɛ baara de kɛ sisan min ma an yɛrɛ nafa min b'an ka baarada nafa min b'an ka fɛn sinsin ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ ɲɔgɔn lagosi ka bɔ ɲɔgɔn na a si tɛ nafa ɲɛ hali n'i y'a ye Sayana ka ko in kɛra fɔlɔ mun tun bɛ kɛ fala ye ni ɲɔgɔn ɲɛw kun sigira sen kan a fɔ ko téléphone tɛ mɛnɛ radio tɛ mɛnɛ télé tɛ mɛnɛ foyi tɛ kɛ n'i taara Kuluba jatabaga man ca dɛ mun b'o kɛ kuma min bɛ fɔ a ka labɛn a n'a kan ka tɛmɛ sira min fɛ n'i taara premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la a bɛ ten nka ni anw y'an ka lajɛw kɛ fala ye an yɛrɛ bɛ kɔrɔtɔ yɛrɛ kabini a ma ban an b'an to yen k'a fili bɔlɔlɔ sanfɛ o bɛ taa kɛ kasara ye an yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn bila kaso la f'an ka hakili sɔrɔ nin yɔrɔ in de la jɛmukan tɛ yen bi k'a tɔgɔ bɔlen k'a tɛ bɔlɔlɔ sanfɛ a tɛ yen n'o dun bɛ yen bɔlɔlɔ sariya sigi waati ne hakili b'a la anw damadɔ wulila k'a f'u ɲɛna ko nin ko in ma ɲi nka a kun kɛra mɔgɔ ɲɛna a sigi waati fala ye komi i yɛrɛ ka kuma n'i ka surun fanga la a bɛ kɛ ɲɛna k'a bɛ k'e arranger de sinon nin bɛ sigi don min na maa minnu yɛrɛ yɛlɛla bi olu caman de bɛ bolo la bi fala ye a don a fɔr'u ye nin sariya min filɛ nin ye nin ka sira tɛ kunnafonidila ko la koyi loi min b'anw bolo n'o ye loi 2000 ye nin ka sira t'o la nin ka sira bɛ mun na i ye mun kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ani i ni maa min bɛ ɲɔgɔn na walima procureur donc bi su in na an tun b'a fɛ ka nin fɔ parce que kuma in bɛ ka taa ni ka segin bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ a la an y'a faamu cogo min an kunnafonidilaw an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka sira kelen ta an ka jɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an ka baaraw kɛ tilennenya ni laadiriya kan an kana mɔgɔ bɔ mɔgɔ la nin ka dɔgɔ nin ka bon nin bɛ taa an k'o bɔ a la an ka kow kɛ tiɲɛ kan n'an m'o kɛ kuma min na presse faralen ɲɔgɔn kan anw ye tile kelen kɛ fala ye radio ma mɛnɛ télé ma mɛnɛ n k'o kɛra yan Mali presse y'o kɛ o journée sans presse an sera k'o kɛ o mais mun na a tɛ se ka kɛ bi n'i y'a kɛ bi bɔlɔlɔtigiw bɛ baara kɛ mais olu ni maison presse tɛ ɲɔgɔn fɛ o maison presse fana bɔ o bɔ a b'u jalaki kunnafonidilaw yɛrɛ bɔ o bɔ a b'u jalaki u mana ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ kan o de bɛ kɛ kuma yɛrɛ ka tɛmɛ kuma tɔ bɛɛ lajɛlen kan o farafarali min yɛrɛ bɛ taa kɛ diɲɛ yɛrɛ ɲɛna o de b'a jira k'a fɔ ko bɛn yɛrɛ tɛ anw yɛrɛ fɛ yan anw dun ko k'an bɛ fɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an n'u ka se ka bɛn k'an bolo di ɲɔgɔn ma nka anw yɛrɛ y'a jira mɔgɔw la k'an faralen don kɛnɛ yɛrɛ kan ye su in na an tun b'a fɛ ka nin fɔ